Meme. Ka fo tena. Che bibi na jamana kala no tugo mune ba nya do sa. Akere chori. Che nga che ibe ame wortu nu kala sem present nu ni fino amu neni era de pour ame wor soro kwa. Anayo ke doro warbe sora. Warbe soro? Che fanga. Me ti mobili jolina. Mobili maya. Wote wendia. Ndi Mala sisi. Andia nya bledro andia. Ma fama. Mali koni worti ku amu bledro. Fango blede sina. No bledro ame wor soro ma fama. Ani sabama Ça va? Ama kalama jenu Mali changer la bi danga denw bɛ ka neni kɛ Facebook sanfɛ mɔgɔ min bɛ ka mɔgɔ neni Facebook sanfɛ ko a bɛɛ ka dabila bi i y'a kuma faamuya Buako ko Mali sera régler Mali bɛ clé bi Buako ten minnu b'a la minɛ ka famaw neni minnu b'a la minɛ ka Mali ministres neni fɔlɔ Mali kun ye danbe jamana le mɔgɔ tɛ mɔgɔ masa neni depuis Facebook nana Malien jeunes yi ban baara ma bi k'a lajɛ ka famaw neni pour que ka se ka wari sɔrɔ o b'a la minɛ ka taa sugunubaw ta ka bila famaw la i y'a kuma faamuya ka famaw filmer k'o bila Facebook sanfɛ o b'a ala minɛ ka taa dangadenw ta k'o bila famaw la ka fama neni pour que ka se ka wari sɔrɔ ko bibi na o tɛ marché Mali la bi Mali jamana dɔn banani bana Mali la bi fanani bana Mali la bi mɔgɔ ni minɛ o la o ka ko tiɲɛlen ka kɛ a y'a kalama a dɔn ni batɛya ko i bɛ taa Facebook sanfɛ bi neni caya bi Facebook sanfɛ bi dangaden dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Facebook sanfɛ batara den dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Facebook sanfɛ an ka dabila jeunes nu a ka baara kɛ a k'o dabila o tɛ wari ɲini sababu ye dɛ o ye haramu ye mɔgɔ ni sara la dɔrɔn i b'a kɔnɔ bɔlen ko kɔn ka fɔ an ɲɛna a ye sabali a ye Mali danbe est-ce que b'a kalama ha i ka kuma a bɛɛ diyara dɛ mais i b'a kalama fo ni a ci bila président fo n'a ye ci bila ka taa fɔ Chine u ka telefɔni bɔli dabila sinon kɔni ne bɛ n ka connexion kɛ bi kɔni connexion kɔni a bɛ wari de sɔrɔ i ka molobali ta dɛ aw ka molobali ta dɛ aw ka dangadenya fana sugu jumɛn ye ne t'a fila y'a mɛn a ye sabali jeliba a kɛra cogo di o tuma aw bɛ sɛbɛn la ten bonya tɛ fɔla sɛbɛ e mana sɔrɔ an ka kulonkɛ la e bɛna san kulonkɛ de la k'an bɛ sɛbɛn mun de bɛ yen kulori kɛ sisan cɛ ni bila kulori la joona sa teliya mais connexion kɛ ni bila kulori la joona sa ka filmer teliya ka filmer a filmer kulori kɛ kɛ joona ka ne filmer awɔ kɛ joona e kɔni bi e bɛ k'an ka premier dame de sa e bɛ se ka tɔw ladi ka kɛ e bɛ kɛ ka tɔw ladi jeliba hali guloki min filɛ kana nin e ye dɔ neni pour que a guloki d'e ma jɛ sutura jeliba ka baara a dɔnnen don denkɛ bɛ fɔ ka suminɛ kɛ